O minɛ. Basi tɛ. Ɔhɔ. Ala ka ɲɛ k'a d'an ma. Ami. Ala ka nin k'a minɛ. A bɛ kɛ. N'o tɛ n bɛ yɔrɔ min na bi. N bɛ sanfɛ wa? N bɛ duguma wa? Ma kɛ dabangala ye k'a dɔn. Tɔ foyi tɛ n na. O de kama ne ko i k'i kuma cogo dɔn. Sabula maa bɛ hɛrɛ sɔrɔ don min i tɛ tɔɔrɔ ye o don dɛ. Tɔɔrɔ kɔfɛ hɛrɛ bɛ sɔrɔ. Hɛrɛ fana kɔfɛ gɛlɛya bɛ sɔrɔ. An ka taa n'a ye dɔɔni dɔɔni. Dɔɔni dɔɔni o bɛ sɔrɔ se man kan dɛ. Basi t'a la. Sabula misibakɔrɔ bolila bɛɛ bo bɛɛ tɛ kɛ ɲɔgɔn kan. N y'a faamu. N'o tɛ Seriba da bɛ n ye bi sunɔgɔ tɛ n ye. I tɛ sunna sa. I tɛ sunna. N bɛ n ka baara tɔ kɛ. O tɛ baasi ye. Ayiwa wula fɛ an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ i ka gala sanfɛ. O bɛ kɛ. Ne bɛ sira ɲini. K'an bɛn o la. Aba. Ka jisuma k'a fura. Ami. Maja! No Maja teo. Namba. Boli kita fo chefinya ko mɔgɔ b'a la. Ko kana sisan. Nyame. Namba. Aye nye di men soro chefinga ko la re. Chefinga ko wa? A kana presse koyi. Sɔɔni ɲɛ dɔ bɛ sɔrɔ a la. O bɛ sɔn ka diya n ye kosɛbɛ. N'o tɛ wulujugu dem ɲɔgɔnna denmisɛnnin fitinin k'o k'a kulonkɛ aw cɛkɔrɔba tɔw la dugu kɔnɔna la. I ma dɔn o fana ma ɲi. Na dɛ wulujugu ka ko ɲɛ ka misɛn koyi. F'a ka ɲɛ ɲini. Fɛɛrɛ ka caya. Ani janfa ka kɛ kow la. N'o tɛ wulujugu la kari man di dɛ. Nka n b'a dɔn k'a fɔ kɔni ni tile 2 in na da dɔ n'a lakale n'o tɛ ale kɔni tɛ. Ayiwa an kɔni bɛ dugawu de kɛ n k'Ala k'a ko nɔgɔya. N bɛ na. Ne cɛfin ne ni saya yɛrɛ de ka kan sa. Ni ye mɔnɛ ye dɛ. Ne laban bɛ dani ne kaburu kɔnɔ. Ni mɔnɛ in ma bɔ cogo y'a la. Balabile I ye n wele o ka di kɔni. Kosɛbɛ. Ne y'i wele. Sabula n bɛn'i bila I ka taa wulujugu kɛlɛ. Kana gɔr'a la fiyewu k'a sɔrɔ nin t'i cɛ la. O bɛ kɛ. Wa nin minɛ. Sini sagoma joona joona k'a sɔrɔ tile ma bɔ I bɛ taa ni sɔn kɔda la. Kana taa k'a sɔrɔ sɛ jɛman t'i bolo.
e muso ma taa fɛ yen wa i b'i jija ka nin lase o ma bi bɛɛ ko a k'a bila ji la n'a sira ni dugu jɛra ji a ko ta ko funkun a ka dugu n'a fan bɛɛ la a bɛ se ka maga fɛn o fɛn na ji k'o bɛɛ lasɔrɔ i ko nin ta ye jumɛn de ye i bɛ taa ale sɔn kɔda la ni sɛ jɛma ye a kanigɛli muru fɛ banna k'i bilasira la ni nin a tɛ tɛmɛ nin kan balabile aw y'aw seko kɛ aw y'aw ta kɛ a tɔ bɛ ne yɛrɛ cɛfin bolo sa a ye n dɛmɛ n ka wara la fagali la o y'a sɔrɔ a kunyanfan b'i yɛrɛ bolo aw y'aw ta kɛ sa n bɛ wulujugu ɲɛnama minɛ n'a ɲɛnama yɛrɛ m'aw diya n'a su de ka d'aw ye ne cɛfin bɛ na n'a ye dun sisan hali a tɛ gɛlɛya o tuma n bɛ sira ɲini sira b'i bolo ka hɛrɛ fɔ n kɔ a si banna o wulujugu ayi kana boli kana siran n t'i fo wa n t'i bonya n tɛ n kama jigin n'i ye fana wa wulujugu ne cɛfin b'i kɛlɛ n b'i kɛlɛ dogo la wa n b'i kɛlɛ kɛnɛ kan kana siga o la dɛ wa n tɛ siran wa n tɛ tamakiya ka yakili cɛfin i kɛra cɛ ye dɛ kana ne wulujugu dɔgɔya fɔ n ka so n b'i fa dɛ da la k'a fɔ n b'i si la tunu ko min tɛ se fila o ɲuman kelen bɛ kɛ I t'o kuma sugu ninnu dabila. Ne yɛrɛ bɛ ne ɲininka o e ni Giliki o don ko tɔ kɛra cogo di Giliki fɛ ko in bɛ laban cogo min na a tɛ kɛ ten koyi a bɛ ka waleya minnu ta ka ne sɛgɛrɛ ne taara bɛɛ ɲɛfɔ n facɛ ye ale ni wulujugu fɛ k'olu ye cɛfarinw ne ne dun fɛnɛ ne ye cɛfarin den de ko ni cɛ filɛ in kɛlen don ka tɔɲɔ min da an ka dugu in kɔnɔ yan ani maloyala ko ni kumasuli dama dama ala dɔrɔn de b'o dɔn n'a b'o togo la an tɛ di Giliki ma siɲɛ kelen komi e bɛ se o nɛnkisɛ janya la e kuma e tɛ ne ka hɛrɛ fɛ dɛ walima e b'a fɛ ne ka taa n yɛrɛ faga de e yɛrɛ fana tɛ ne ka hɛrɛ de fɛ yan walima e b'a fɛ ne ka juru don kan na de kana di molo sa mo ne bɛ kulonkɛ de la ne fana bɛ kulonkɛ de la dogo cɛfin kɔni baasi la baasi tɛ na nse aba a dun kɛra di e ɲɛnafin kun bɛ ne la dɛ baasi kɔni tɛ yen dogo nam ne bɛ fɛ ka e ɲininka o e bɛ ne cɛfin ka furu la wa walima i tɛ ne cɛfin ka furu de la cɛfin e kɔni b'a dɔn e ka di ne ye cogo min ne tɛ se ka jɛ e ko abada nka ji bɛɛ n'a tɛmɛ sira de don ne ni faamu dogo nam i bɛ nin minɛ i b'a bila ji la ka si ni dugu jɛra
i bɛ ji in ta i b'a furufuru wulujugu ka da kun bɛɛ lajɛlen la kana ɲinɛ a ka cɛya so da kɔ dɛ n'i y'o kɛ i ka kuma n cɛ fɛ n'Ala sɔnna n b'a k'a kɛcogo la o bɛ diya n ye ne bɛna fɔlɔ ayiwa an ce babilen ani tile nse o ni baasi tɛ yen fɛn tɛna fɔlɔ ayiwa ne seri ma juguman tɛ i y'a ye n seri ma yan n kɔnɔna fililen de don ka sabu kɛ wulujugu ye wulujugu de nin dalen don ne kan ko fɔ n ka furu sa ka bɔ n cɛ kun k'ale ka ne furu ko ni o ma kɛ k'a bɛ n cɛ faga k'an buruju bɛɛ sila tunu o kamana gane ye n se yan i ka ɲa n ma i ka don n jigi kɔrɔ n'i ka fɛɛrɛw ye mɔgɔkɔrɔbaya fɛɛrɛ walasa dan bɛ se ka siri ko in na cogo min n'o tɛ ne kamana gana dɛ muramuso naamu ne sigilen ɲɛ bɛ nin bɛɛ la e ni cɛ b'a fɛ ka wulujugu kɛlɛ cogo min na aw tɛ se dɛ muramuso cɛ tɛ dugu in kɔnɔ min bɛ se ka kɛlɛ ten dɛ wulujugu bɛ se ka kɛlɛ fɛn kelen pe fo ni i y'i furu sa ka bɔ i cɛ kunna ka taga i sigi wulujugu kun ni o kɛra aw bɛ se a la k'an furu sa ka bɔ n cɛ kun awɔ n'i y'i furu sa k'i to yen jaabi b'i sɔrɔ yen a bɛ kɛ cogo min na o bɛ f'i ye n'o tɛ nin cogoya in na mɔgɔ tɛ dugu in kɔnɔ min bɛ sigi ko a la dɛ ayiwa n'i ko ten a ka kɛ ten o de kun don ngala ka nin kɛ wulujugu kala ye maa y'o kɛ ngala k'o kɛ ko di fa t'e la ko da t'e ɲɛna ko ne y'i n'i ka wulujuguni ɲɔgɔn ye yan Majan misidennin tɛ wara dɔn nka ba b'a dɔn e tɛ ne dɔn nka e fa b'a dɔn ne ni wulujugu ye min ye tu mɔriya i bɛ ka kasa tɛmɛ kɔnɔ wɔɔrɔ kan dɛ a b'a tɛmɛ hali kɔnɔ seegin kan bilakoro ka yakili e kunkolo ka ɲi kɔni a da ti fara dɛ an b'e da de fara bilakoro cɛkɛlɛ tɛ cun i b'a suda de n'o b'i ma suratɔ mana dun i bɛ sɔrɔ soforokun na n'o falenna min na i n'o dɔn yanni an ka se wulujugu ma mɔriya giligi su kɔrɔ kuma jumɛn k'an bɛ fili an da rɔ mɔnɛ ye ne cɛfin faa koyi an b'a ale ten dɔ di wulujugu ne tun mago b'a la ka kuma n'i ye cɛya kɔnɔ dikɔ naamu hakɛ to i kan kɔnɔ n bɛ tila ka n kan bila i ma o ka kɛ n bɛna so kɔnɔ
wulujugu n'an ma wuli k'an jɔ cɛfin b'a fɛ k'an malo ne ni cɛfin ye ɲɔgɔn ye bi kuma tɛ a ma min dɔ fɔ an ye dalakan di ɲɔgɔn ma ni suratɔ dunna an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ soforokun na n nana i k'an bilasira baasi tɛ n b'i bilasira ni minɛ i bɛ nin siri cɛ la nka yanni i k'a don i cɛ la i b'a k'i ni ɲi ye siɲɛ 3 ni bolu sɔnna ni dankun sɔnna i bɛ ni kɛlɛ kelen tɔgɔ ta taa n ka dugawu b'i ye ne bɛ sira ɲini sira b'i bolo Alisu, Sirba. Apa Alisu? Korek tanamasi. Cɛfin. Ah. Somaw bɛ. Baasi tɛ. Ɲɛmaw bɛ. Baasi tɛ. Aba. Baasi tɛ. Du kɔnɔna don. Baasi t'u la. Baasi tɛ. Aba. Ba. Sirba. Namu. Fɛn min bɛ maa sera teliya o kan k'i dala teliya. Kosɛbɛ kɛ. Juguman tɛ koyi. N bɔra balabilen fɛ yen tilegan in na de. A ye n dɛmɛ koyi. A ye n dɛmɛ ni fɛn caman de. N bɛ se ka wulujugu kɛlɛ cogoya min na. Nka n'a ka baataraden bɛɛ na. Ngiligi. Awɔ. N ko a ma. N ko a k'a labɛn dɛ. Su in na n b'a bila lahara. Hali sɛ tɛ wuli ka bɔ a fa. O bɛ kɛ dɛ. Cɛfin ni e sera k'o kɛ. Cɛfin na cogoya sɔrɔ dɛ. Nka o tɛ baasi ye. N kɔnɔ. N bɛ dɛmɛ don i ma. O ka kɛ. Sirba n jigi b'aw ka koyi. N jigi b'aw ka ko in na dɛ. Sabula maa kelen fanga tɛ se ka ko kɛ. Fo n k'a yira ninnu na de k'a fɔ ko ne cɛfin ye maa min. Ni minɛ. Kabi ne bɛnbakɛw tile. Awɔ. Ni morifa in b'an bolo. Ne bɛnbakɛ y'a di ne mɔkɛ ma. Ne mɔcɛ y'a di ne fa ma. Ne fa y'a di ne ma. Ni morifa b'i bolo. Awɔ. Sɔsɔli t'a rɔ. A n'a nɛgɛden de bɛ ɲɔgɔn na. E bɛ si ka mugu ci ka tile k'a dasi. Sirba. Naamu. Bamananya tɛ tɛmɛ nin kan koyi. Nin de ye bamananya ye, nin de ye yɛrɛ dɔn ye, nin de ye danbe dɔn ye. Aw ye n dɛmɛ. Daba mari ka an bɛɛ lajɛlen dɛmɛ. Anw fanga ka se wulujugu la k'a dagajala ta ka bɔ an nala dugu in kɔnɔ yan. N'o tɛ bɛɛ ɲanina sa. Bɛɛ ɲanina. Aw ni ce aw yɛrɛ ye. Nka n bɛna mɔnɛ sama ka bɔ aw la. Cɛfin o bɛ diya an ye dɛ. I hakili latigɛ. Cɛfin nin ko in kɛlen bɛ ka tɔɔrɔya min da ne kan bi. Ne bɛ dan ka so kɔnɔ wagati dɔw la fɔ ne muso b'a fɔ ko ko ne kunkolo b'a fɛ ka wuli. I tɛ dan ka kelen f'i ye o. N ko da bɛ ne cɛfin ye sunɔgɔ a tɛ ye. N bɛ n ka bili yiri kɔnte de kelen kelen. I tɛ sunɔgɔ. N tɛ sunɔgɔ. Nka n b'a sɔn n'a biɲɛ n b'a kala ɲɔgɔn na. Dankun ko k'an ye koyi. Dankun jinɛw bɛ sɔn. Maakɔrɔ sugu ko k'an ye. N bɛ sira ɲini. Ni labɛn tɛ fila ye n ye dɔ kɛ sa. Ka sira jɛ i la. Ka su hɛrɛ d'a ma. Aba. Batarama in ne fɛ a tɛ siran ja bɛ siran ne tun mana na n'i sɔrɔ yan bi tun na pogo kɔnɔ 7 kari nin na. Kɔmɔ k'i ni kisi bɛnbakɛw k'i ni kisi dasiriw k'i ni kisi cɛfin cɛfin taara kelen guwaro Ala ka bara ja i la. Mata
Mbea. Bubu parau kaba. Baba. Yani kuma ka caya se ka kala i labɛn bari n tɛna bali la Ne labɛn ni kira. I labɛn. N da k'i kɔnɔ. I fɔlɔ i k'i fila. I fana k'i saba. n bɛ kojugu yɛrɛ la I fila. Wa b'i la o. I kɔnɔ. N bɛ na sisan. Maa k'i ka samafa mugu ci sɛdennin na. N b'i sɛkili siri sisan ka t'i da dugu kɔrɔ. Bɛɛ ɲɛna. o kɛ an k'o ye I labɛnna. I tilara wa? labɛn bɛ ne sɔrɔ yen wa I tilara? labɛn bɛ ne sɔrɔ yen wa Karamɔgɔ ka dɔgɔ. An ka taa. Bɛɛ yira diɲɛ na. An ka taa. Wulujugu ye e ye o. A bɛɛ lajɛlen ka dankara ta. An ka taa. Nisɔndiyalenba de don bi aw b'a dɔn kunnafoniya min bɛ yan a ye n da filɛ nisɔndiyalenba de don bi don o don kuwani e don i t'a fɔ
wa n'i y'a fɔ i ka tiɲɛ kuma dɔ fɔ n ye n'o f'i ye. C'est vrai. Awɔ. E ta ye jumɛn ye? Tiɲɛ ne bɛ dɔ f'i ye. A ka ɲi n b'a fɛ yen. Fɔ n ɲɛna sa ne ka ko bɛ taa ɲɛ. Nana hinɛ o la k'a fɔ filɛ. Aw b'a dɔn nisɔndiyalen de kun bɛ na bi yan. Ayi. Ne de ye kunnafoniya sɔrɔ ko surɔ ko cɛfin tɛgɛ da n giliki kan. Nin fiɲɛ bɔra min? Fiɲɛ duman. Majan, ne ko i y'a kuma mɛn da jɔnjɔn na kɔnɔ. O kuma e tigɛlen don ne la. Ayi. Nin kumakan in jɛlen. Pas. N ye fili dɔ k'o la de. Nanga dɔ susu. A ye n kɔnɔ, n bɛ na san. Kana mɛrɛ. Awɔ. Tiɲɛ na nin ye nisɔndiya ko ye. E yɛrɛ nisɔndiyalen ba de don kɔnɔkɔnɔ la. Kolonkala kɛlɛ sunguru kɛlɛ kolonkala fila Sunguru fila. min ma sɛgɛn t'a la o ni t'a da min ma sɛgɛn. O ni t'a da. Ne bɔra k'a bɛ kɔlɔnda la sisan ko dankari kɛra jigi. I ye nin mɛn min? Jɔn ye nin f'i ye? Yɔrɔ e ye denni ko k'i galanga ma sigi. Can tɛ? Jɔn ye nin f'i ɲɛna? Ma, ne t'a dɔn mɔgɔ min y'a fɔ dɛ, nka tiɲɛ yɛrɛ de don ko dankari kɛra giligiya ko la. I tɛ nin datugu ka bɔ an da la. N m'a f'i ka galontigɛ dabila. E t'a dɔn mɔgɔ min y'a fɔ fiɲɛ bɛ kuma. Dugumɔgɔ caman bɛ yen nɔ mun tɛ nin ko in kalama. N'i fa bɔra kalama ko nin kuma in b'i da kɔnɔ dugu kɔnɔ ka yɛlɛ, a b'i nɛn tigɛ. Tɛmɛ ka taa n ka baara la. A teliya. Wa den, a bɛna se kungo ma. N ye kankari da den ye ka dɛsɛ a tɛ kuma mɛn. Kɔkɛ, ne yɛrɛ kun bɛ n'i ɲininka kɔrɔfɔ dɔ la n'a ma k'i ma baasi ye. Ne ko cɛfin ye dangarikɛ giligila de. Ne ma fɔ ne ma kuma min sara e kana ne ɲininka la wa? Ne ma kangari da ye wa? Kelen tɛ, fila tɛ, saba tɛ. N'i ye ɲininka ɲɔ wɛrɛ la n b'i nɛ tigɛ. Kɔkɛ i dili la. E k'i bolo da i dusu la. N mago tɛ. N t'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni. Seriba. Ni sɔgɔma. Aba. Cɛfin. Ani ke. Aba. Ani bara. Ani ce. Aba. Baasi tɛ yen. Baasi tɛ yen. Juguman tɛ. I n'a fɔ an bɔra ɲɔgɔn ye la cogo min. Balabili y'a min fɔ. Minɛni kɛlen kɔfɛ. Ne tun bɛ fɛ an k'a ko kɛ ten. An k'a teliya joona. K'a fa joona. N'i y'a dan ne ma. An kana ko kɛ fɛn ye. Jama bɛ bɔ mun kalama. An ka guloki fa sutura la. N'o tɛ. He b'a dɔn wulujugu ye cɛ mun ye ne b'a dɔn. N'an ye nteriki fa k'a kɛ jama dɔnko ye. Cɛfin a hakili tɛ balawu in na yɔrɔ yɔrɔ a bɛ tɛmɛ o kan. O siratigɛ la sa. I bɛ bɔ sisan. I bɛ ci bila jeliba ma. K'a ka ntama gosi. Dugu muso cɛ fara denmisɛn ni maakɔrɔ kan. Ko bɛɛ lajɛlen k'i kunna don so. Ko furaw bɛna bɔ. Maa si ka n'i kun bɔ fulaw fɛ. Kuma tɛ d'a ma. Ayiwa o tɛ baasi. Ka daminɛ sɔgɔma. Fo selifana tile waati. K'an ka fura bɛna bɔ. Ayiwa Seriba. Naamu. N y'i ka kɔrɔfɔ bɛɛ lajɛlen ma. I m'a fɔ de k'a fɔ ko ka ci bila jeliba ma. Kosɛbɛ. K'a daminɛ sɔgɔma ka taa bila selifana tile la. Kosɛbɛ. Maa si kana bɔ. Maa si kana bɔ. Ayiwa o tɛ baasi. Ayiwa n bɛ sira ɲini. Cɛfin kana ɲinɛ k'a fɔ ko wulujugu bɛ yen.
cogo bɛɛ la n'an tilala nin na an ka fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan yaasa an bɛ se ka kala kari wulujugu la cogo min n b'a dɔn ngoloki fali o bɛna fangaba de bɔ a ka ko la. ne kɔni aw kana jɔrɔ o la ngiliki mana fa ka ban wulujugu fanga banna n b'a sɛde ni minɛ kana da aw ma. Cabi awɔ i b'o kɛ n b'o kɛ ayiwa tɛ baasi Seriba n bɛ sira ɲini sira b'i bolo ala ka hɛrɛ fɔ n kɔ. ba Ma, Emma, ni dun ye mun ko kura labɛntɔ ye dugu kɔnɔ? O ye mun ko ye? I m'a dɔn e ye o ye kuma kura de b'e da kɔnɔ ka se ne ma yɔrɔ. Ma, ko ne bɔra ka jeliba tamagosi kan ne mɛn ko ka daminɛ sɔgɔmada in na ko fo ka taa bila selifana tile la ko maa si den kelen kana bɔ i ka so da fɛ. O tuma fɛɛrɛ kura jumɛn de bɛ ka tigɛ? I y'a mɛn jeliba da cogo min na a to ten yɔrɔ nin ye kangari da i kuma lakali ba la i ta kɛ filɛli ni lamɛnni i ka tɛmɛ i sen fila ma i t'i da in minɛ e ka kuma lakali ba i se kungo ma tɛmɛ ka bɔ ɲɛkɔrɔ e laban min ne tigɛra jeliya kan na Seriba y'a dɔn nin kɔni kɛcogoya ka ɲi kosɛbɛ. I t'a ka kuma ka laban fɔ a ye sa. ayiwa ngiligini f'i k'a dɔn k'a fɔ ko cɛya mana aw fa kelen ka bulonda la maa bɛ se ko la waati min o ye sabali kuma de ye dɛ. E b'an bolo yan bi a fɔ e ka wulujuguni na se k'e bɔ an bolo n'i ye min kɛ cɛw taatɔ la u segintɔ b'o ɲɔgɔn ko 100 k'i la. kari di cɛ bila kuru kayaki ne m'a f'i ye n ko ni cɛfin b'i sɛdennin minɛ ka tila k'i sɛdennin kantigɛ wa i kun ma danna dɛ. Ne y'o de fɔ n ko ne ye bamaanden de n t'a tu kuma tɛ k'a fɔ ko n b'a nɔ. E kɔni i tɛ maaw lajɛ sa i ka dugu in lajɛ sa n ma da la k'a fɔ k'i bɛna dugu in y'i ɲɛden la bilen dɛ. Ne kɛra taafɛn lahara sa ngiligi k'an bɛ laharakaw fo o tɛ. an ye bama halalaw ye an tɛ ɲɔgɔn janfa abada. Jafanjiw olu sara ye ni jurukisɛ in de o tuma cɛfin ma foyi y'a la fɔlɔ a ma sa a ma se ka ɲɛ. Maajugu salen ɲɛ titugu koyi i m'a ɲɛ Seriba. nin ye dosokɔrɔ de ye a ma siri a ka kɛ maa ye. Seriba sisan an ka taa bila kuru kana boli o ka kɛ an ka taa. i ka ku bi. an ka taa.